Nyeta Jakaso Flebaga Belajele Mali kono ani Mali koka ka awfo ka walenyumando dante foli mina hakaja bololo srawfe munumba anaje yeno ka yorola ka fo atun sirendo ka kuna foni makono Nyeta Jakaso sanfe bomanakana ni watu sele ka be bi jumadoma sungolo makono kalo kle muka ani fla hijra bakene kemenani ani binani ni saba dona awka bi kuna foni bakuruba ufleni anga jamana marabulu nyama Dr. Shugala Kokala Maiga halebe Katara jamana kan wili koni blala Dr. Shugala Kokala Maiga ma walasa laje bambeke Qatar jamana na nuka maku forum de doa walasa gata isendo ubarola chugumina wili blala ma mami fesa okoni Qatar ministry doye noye Sheikh Khaled Ibn Khalifa Abdel Aziz Al Sani mi Maroc ni Algérie akoni yirala akafo ko olu koni beka tamarula ni sungalo nyakorla yirala mi anreka jamana nyama ye colonel Assimi Goïta kunu alamsa marskalo klimuga ani nani ale koni tarabo anreka dulanciraw la fo u daga yoro la ni oye kabala ye ni tamay koni jatimne iba ka fo akoni tara mi la dilikandi ka o chamandi ni dulancila ma waka haklisigi kuma o chama afo we anga jeka akorfo la jonfe Mali chamaje fanga manyama Assimi Goïta ya wili minke katabo Mali dolaci law konna kabala ode hukun konona na femye Mali bolontana korodo walma ale fana ye la de karamo do kondi no ye Frédéric Oumar Kanouté kondi ale kon ya jira ka foko femye Mali bolontano belajele to kontola ani mama ben kene konkan ka fo chogola ya jira ka fo am yorom na kombi femye taruku ni maldo uba fe ka du tarikula jamana kon ba fe ka du tariku kondan o de ka se ka ta fem ye diɲɛ serge nani dolanci ba kɛnɛ kon kan ko fem ye min bi u ka o yɛrɛ kon ka dolancilaw kon kɔnɔ bi ani u ka dolancila kulu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi o de bolo dilen do ɲɔgɔn ma yaasa fɛn ye hakilila min bi o la o bi se ka hakilila kɔni sɔrɔ cogoya min na ka taa dolanciba ye kɔni kɛnɛ kan a ye jigisigi kuma ka se ka o fana kɔni fɔ colonel Assimi Goïta kɔni ye o jigisigi kuma o ti dɔwɛrɛ ye ko fɛn ye dolatanaw n'u ye Mali sɛbɛnta sɛgɛw kɔni ye ko o hakili kɔni sigilen do wa min bi u kɔnɔ bi o de ka se ka fɛn ye jamanadenw min bi o hakiliw la ka se ka o kɔni kɛ k'o ɲɛ jamanadenw bi min fɛ n'u ye ka gbɛn ye ka se ka o baara kɔni kɛ ani ka jamana danbe ka se ka a kɔni sigi a ma cogoya min na wa ko fɛn ye dolancilaw y'a jira k'a fɔ o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye k'o seko kɛ yaasa ka se ka nisɔndiya k'o kɔni don malidenw dusukun na ni dolata in kɔni senfɛ kɔfɛ fɛn ye Frédéric Oumar Kanouté a ye fɛn ye jamana ɲɛma ka se ka kɔni fo kosɛbɛ ka jira k'a fɔ ni gɛlɛya fɛn bɛ o bɛɛ n'a ta a kɔni kɛmɛ ka a ba don fɛn ye dolanci ani Mali bɔlɔntan na kosɛbɛ ko a bɛ fo o la ni nisɔndiya koba de anw bolo e ka bɔ dugu kɔnɔ ka na anw lajɛ fo an dagayɔrɔ la yan o ye fɛn ye min bɛ mɔgɔ jigi sigi kosɛbɛ ka d'a kan an b'a dɔn i ka programme chargeren don wa i ka baaraw ka ca o kama an bɛ fo i ye waati min kɛrɛnkɛrɛn anw ka yan nali la n'i y'a ye anw kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan bi a kun de ye walasa an bɛ se ka ŋaniya kɛ kelen ye cogo min na ka to Mali équipe nationale kɔ wa n'i y'a ye fana minisiri ye wele bila an dolancila kɔrɔw ma o kun de fana ye walasa anw yɛrɛ bɛ se ka an ka dɛmɛ lase Mali dolanci tɔma ma cogo min na nka a kɔrɔ tɛ ko anw ka na degeli karamɔgɔ ni a ka mɔgɔw nɔrɔbila kɛ wa an b'a dɔn fana i jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali dolanci ko la ka sɔrɔ hali jamana bɛ lahalaya min kɔnɔna na o de kama an bɛ Ala deli minɛ min dilen filɛ an ma a da kana jɛngɛ kuma tɛ ko k'a kɔnɔfɛn bɔn o la an bɛ ban an ŋaniya kɛ kelen ye walasa Mali ka se ka a ka taliku fɔlɔ kɛ diɲɛ dolanci kɛnɛba kan n'o ye coupe du monde ye colonel Assimi Goïta ale fana kɔni ye kuma ta ka fɛn ye Mali samata sɛgɛw k'u fo kosɛbɛ k'a jiraw la k'a fɔ ko ale yɛrɛ b'u dɔn kosɛbɛ k'a fɔ ko dolantana ɲɛnamaw don wa min bi o kɔnɔ bi o de ye fɛn ye fasodenw hakilila ka se ka o kɔni waliya ko a kɔni bɛ u fo o la wa Assimi Goïta a kɔni y'a dolatanaw ka se o hakili sigi kuma fana fo ɲɛ ka jira k'a fɔ jamanadenw ko a b'a dɔn k'a fɔ jamanadenw na taa o jukɔrɔma kɔni tondo fɛn ye ni bɔlɔntan in kɔni kɛnɛ kan 26 mars kɔni kɔnɔna na wa fɛn ye waati min fana bɛ yen ni waati gɛlɛ kɔni don ko jamanadenw na taa o jukɔrɔma tondo nin bɛɛ lajɛlen kɔni na wa yaasa ka se ka fɛn ye o dusukun kɔni min hali sisan jamana ɲɛma Assimi Goïta ale y'a jira la k'a fɔ ko ale kɔni bɛ u ka dolantanw kɔni lajɛ kosɛbɛ wa a b'a dɔn fana k'a fɔ ko dolantana ɲɛnamaw kɔni don an nakun tɛ kana mɔgɔ si bagabaga walima ka mɔgɔ jatigɛ
nga an na kun ye de walasa kana wa encourager malden kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka yira la k'a fɔ ko malden kelen bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ aw ye aw filɛ sira min kan n'o ye kubumɔni sira ye wa a y'aw hakilila tigɛ k'a fɔ ko jamanadenw b'aw kɔ terrain sanfɛ wa hali waati gɛlɛnw fana la n ye aw caman ka dolanciw lajɛ n b'a dɔn aw bɛɛ bɛ se balotan na wa aw dɔnko ka bon kosɛbɛ o kama ne tile kelen ma sigasiga aw ka nin baara in na o la maliden kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la ala ka aw garisɛgɛ ja nin dolanci in na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na an ka jamana marabolo ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni bɛ Qatar jamana kan nin wagati na min ye lajɛ belebele ni an ko ma ko forum de Doha ni o yɛrɛ b'a ta ko 20 na Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni taara a sen don ni baara in na a kɔni cunen Qatar kaw fɛ yen nɔ Dr Choguel Kokala Mayiga kɔni sigilen ma to a yɛrɛ ye ten bawo a kɔni donna diɲɛ magobatigi caman kan min ye Mali lahalayaw ye ko o ɲɛfɔ ni an yɛrɛ ko ma ko investisseur baw o kɔni bɛna kɛ sababu ye min bɛna fiɲɛbɔda ba di an yɛrɛ ka jamana ma. An ka gouvernement ma ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni tagama dɔ kɛ Dubai jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba yɛrɛ kɔnɔ n'u b'a fɔ yen nɔ ma ko Doha o de kɔni kɔnɔna la ani yen jamana nafolobatigiw caman yɛrɛ kɔni sigira ka kuma walasa u bɛ se ka dɛmɛ don anw ka jamana ma cogoya min na o dɔ ye Sheikh Fassel yɛrɛ ye an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni y'a yira ni ma kofɔlen na ko anw ka jamana kɔni jamanaba de hali n'o y'a sɔrɔ kɔgɔji kɔni tɛ an yɛrɛ bolo ko ga ko Mali kɔni jamana mun yɛrɛ Carrefour belebele bari ni frontière 7 bɔɲɔgɔnko bɛ ale yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ anw ka jamana Mali ko o kɔni kɔnɔna la k'i bɛ taa sɔrɔ ko ba 2 de bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko fleuve Niger ani fleuve Sénégal ka fara o kan a y'a yira k'a fɔ ko dugukolo hectare 2 million bɔɲɔgɔnko de bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ mun kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana fana ye bagan mara jamana ba de ni an bɛ an ka baganw yɛrɛ kɔni fana di an dafɛ jamana tɔw yɛrɛ kɔni ma Mali anw faso ale kɔni fana ye jamana fɔlɔ ye farafina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mun bɛ kɔɔri yɛrɛ kɔni sɛnɛ ga an ka jamana hali n'o y'a sɔrɔ ni jɔyɔrɔba in bɛ a bolo ni wagati in na an kɔni tɛ kɔɔri bayɛlɛma kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ barisa 100 sara la ni yɛrɛ y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ 2 bayɛlɛmali dɔrɔn de bɛ kɛ kɔɔri la a y'a yira k'a fɔ hali sisan ko Mali farafina kɔnɔna la jɔyɔrɔ 3nan o de bɛ anw yɛrɛ kɔni bolo sanuko yɛrɛ la an ka dugukolo yɛrɛ kɔni falen don sanu la kosɛbɛ fɛn min ye Qatar jamana nafolobatigiw ye olu ka kulu yɛrɛ ɲɛmaaba Sheikh Fassel ale kɔni a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Mali kɔni ye jamana ye maa bɛ se ka baara kɛ jamana min yɛrɛ kɔni fɛ o de la a y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka projet teliman dɔw yɛrɛ kɔni bila sen kan olu yɛrɛ kɔni na o projet ninnu financer u kun wariw yɛrɛ kɔni na o de la an ka jamana premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ dɔ yɛrɛ bɛna kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko forum dɔ walasa nin baara ninnu yɛrɛ bɛ se ka bila sen kan teliya la cogo min na anw ka jamana kɔnɔna la fɛn min ye Youssef Al-Kuwari ye ni ale yɛrɛ kɔni Qatar Charity ma ɲɛma ye Dubai jamana kɔnɔna la ale fana y'a yira k'a fɔ k'u se mana kɛ fɛn o fɛn k'u bɛ o kɛ Mali yɛrɛ kɔni ko nin baara min yɛrɛ kɔni ka bila sen kan teliya la hali sisan ani an ka jamana marabolo ɲɛma bɛ to ɲɔgɔn bolo Doha min kɔni ye bi juma seli ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni selila Doha misiriba la o kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye ni misiriba ye alimami ye a kɔni ye dugawu don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa Mali jamana yɔrɔ walasa min ye basigi ani kolosuma ye o bɛ se ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na wa a ma dan o dɔrɔn ma a kɔni ye dugawu kɛ walasa min ye basigi fana ye o bɛ se ka nati diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na wa min ye sunkalo fana timɛko ɲuman ye i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla la walasa o bɛ se ka nɔgɔya a silamɛ bɛɛ lajɛlen ye cogo min na. A nalen ka bɔ Saudiya jamana kan min kɔni ye maison de arrêt ma ɲɛmaaba ye n'o ye Dr Abdul Fattah Sise ale kɔni ni an ka maaw ye baro sigi kɛ ɲinan yɛrɛ hijiko lahaliyaw kan a kɔni y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Saudiya ɲɛmaaw ye ko kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ala sɔnna ɲinan hijiko kɔni basi tɛna don a ko la bawo banaba min tun bɛ yen nɔ ni o de kama ko coronavirus ko min kɔni ye o bana in lahaliya ye ko a kɔni mesure barrière bɛɛ kɔni wulila ka bɔ Makan jamana kan an ka jɛ ka a ka kɔrɔfɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Semaine tɛmɛni an ye n taara mission na Arabie Saoudite u y'an wele comme u ye mɔgɔ tɔw wele cogo min na à peu près ministre 25 kun bɛ kɛnɛ kan u y'an bɛɛ wele conférence dɔ la conférence in kɛra hiji kunkan de kan voilà ka hiji ko f'an ye u nana ni condition kuraw ye
c'est na tableau kuraw de do hiji kola o yo nye fanye ka fanye ko société do be obina baraka no hiji kono donc ko société no société aérien bula o ba ko avion tan ni transport terrestre monon be hijide muta ka bonu ye Medine katanu ye Makka ani katanu ye Mina Arafa Muzdalifa o société no ani monon be baraw ke hiji konnana o nana ni société chamanye ka wirana ka contrat signanu ye an kene kaya an yaye ka fanye fana ka ko tableau crowd be na ke hijila na la sona inshallah donc an kontara mission na wulu da an wele an segara fana ka kuma an yaye lanyinu fe ka foko an ye san fla ka maseka hijike na comme an ga kota min kanga damma réellement kota in tambolo c'est an kanga ba mugande soro kota la mais min ba mbolo we tani sabade ba tani saba donc an ya lanyini o ka do faraka ministère de layini wala ko yamme na la sona inshallah tele na tawla o bina laje min bala ka nyefanye donc o kuma ko ni fora et puis ani munon be hijira organiser anye nyogonye anye kuma chama fu an yara kumbe kenaka antara umrake anya laje ka foko bon vraiment condition chama be coronavirus ko kan uya be wili ka boy ambe tabolo min nabi we de ka foko ina foko comme coronavirus yara tout fait tuni parce que uté vaccin ngali ke uté test PCR ngali ke o kam o ba fe mi mako mesure barrière ni fanu ya be wili ka boy donc ibe do ibe bo wala fem be de dal lendo ajiko fana ka foko ninsa hake demsenu be ma korba uya be wili ka boy ma o ma ni ko ni be zegata ibeta vaccin kotala texte kotala covid kotala foi ya be wili ka boy peu ina foko mama delika ke mais comme c'est ambe climat min kono sa ka foko bon espoir ko ni be ka foko hijibe kenyina espoir bade be wa uyo barade ke anyena ka fanye donc ambu kono ko mu ko angu kono ni tleflaina na kota ko ni fenno be ke chomena uba notifier officiellement bon ne ka wele kay doron ka fonga jamana den wi na la sona inshallah an ko ni be labenu ke donc o kana to retard la o ka wili jona ka o to wasebe mais amana ke chogo hanni ni sain kota dafara anta do bina min damma folo mais nini yara dafara be continuer ni barawe ka 2023 labenu damine depuis 2022 na la sona inshallah donc munum ba fe kata ko ni o kana to retard la parce que au moins korlen ko ni ato ko ni be halsisa donc o ka wili jona o kana to wasebe mi yumwa kiri blomba e ale koni ayira ka fo ko nyangili munu kun taraka anre ka jamana segere janvier kalo clé konton watu ko ka o nyangili nu wili ba ko amake sharia kona na chukushila na wakili bala yumwa koni tu nyangili bereta ka danre ka jamana kun ka anga malire simbo u ka tona wa min fana ye anga soroye kasi ka bulu kana da u ka chukumina wa anga makeme ani biduru anga jamana marabawla kasi ka olu yɛrɛ fana ka sɔrɔ fana bloqué cogo min na sɛbɛn dɔ kɔni kɔnɔna la ni o ye communiqué dɔ yɛrɛ fɛn min an ka greffier adjoint ni ale tɔgɔ ko Amidu Hamego ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ sariya soba yɛrɛ kan ni o ɲɛsinen do farafina jamanaw ma n'a bɛ fɔ ma ko Cour de la justice de l'Union économique et monétaire ouest africaine olu kɔni ye jaabi dɔ bɔ k'a yira k'a fɔ ko ɲangili waleya minnu talen do ka ɲɛsin anw ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wariko fanfilaw yɛrɛ kɔni ma ko ka ɲangili ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen o de la sariya soba in yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko UEMOA ma olu ye ɲangili waleya min ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'o kɛra janvier kalo tile 9 san 2022 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ghana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko ka ni ɲangili ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ni olu bɛ tali kɛ wariko fanfila yɛrɛ kɔni na ka ɲɛsin anw ka jamana ma u y'a yira k'a fɔ ko février kalo tile 15 san 2022 fɛn min anw ka jamana ye olu yɛrɛ kɔni tun ye laɲini dɔ ladon kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o dossier numéro yɛrɛ kun ye numéro 22 R001 u y'o ɲɛsin kiri soba in de ma ni ale yɛrɛ sigilen no farafina tilebiyanfɛnw ka koɲɛw ɲɛnabɔli la u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na k'a laɲini u yɛrɛ k'a jate minɛ k'a lajɛ ɲangili minnu ɲɛsina anw ka jamana ma UEMOA maaw fɛ ni ɲangili ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de la an ka jamana marabagaw u tilala ka papier wɛrɛ la do tuguni mun yɛrɛ kɔni ni ɲangili ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA mun ta anw ka jamana kama olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na
anga jamana marabako airala ka foku yesebe mu yere kon la do ko sebe kon nala uba ira ka foko wari ko nyangli do fana taraka nyeshi anga jamana ma na be fo ma ko sanctions économiques et financières ya ira ka fo alsisa uga ore kon nala ko femi umo ma wi ko ulu yere kon ya ira ka fo ko sedo mo mana nyangli wali ya fenfeta uga la jereba mi yere kera janvier kalo kle kononton samba flani mwan fla wakatula ko ulu fana kon betuku uko o kononala ore la anga jamana yere kon ku sembora umo ma ko bara bela jalen kon kon nala uka gana nyogonye ina femi frontière datugule san fesira duguma sira wari ko bela jalen sira datugule ani sedo mauni nyonche kaklaka anga jamana waru yere kon fana bloqué beso kon nala una nyogona chama wali ore kon taraka nyeshi anga jamana ma sedo mawo yere kon fe uka nyogonye bam kera janvier kalo kon nala gana jamana yere kon kono ore la anga jamana marabako ulu kon ya yira ka fo ko uyomo mawo ni mungon ke abe foma ingérence de kuseno jamana yere kon nga kono na baro ke chugula na be foma ko politique intérieure ore la uyala nyini ni nyangili wali anu nga chuli ka bon anga jamana yere kon nga wa femi kasabi hake dowi ni nyangili nun konna la ulu yere kon kanga sara anyi na be foma ko des sanctions dommageables barsa nya jatemne ka la je nyangili mun taraka nyeshi anga jamana ma ate benga seben nu shi yere kon konna la anga avocat ulu munu yu chesiri wala sa mali yere be sika kungorota soro ni ko yin konona la ulu ka kuluba mamume ulu nyama ni oyo Mustafa Sise ali ayira ka foko uyo mo ma yere kon fleka ni kirimu daja anga jamana la ma yere kon tesika appel ke akoka wala sa se yiga ke ka ajabu yere kon laje tuguni ore kon konna la femi uyo mo ma wi wari ko fanfela la o nyangilu bela jelengon mina wuli ka bon anga jamana yere kon ka Aman sensen ka don farafina ani diɲɛ fanto kunnafoni na o laseli bɛ ka yen an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Abi kalo damadama bɔ bi fɛn min ye Marɔku jamanaden minnu bɛ yen ni olu ka baara ye ka se ka kunnafoniyaw kɔni di bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ o jarala k'a fɔ ko o kɔni kɛmɛ ka baara dɔ kɔni daminɛ nin waati masina ninnu kɔnɔ ka se ka wulikajɔ kɛ fɛn min ye Algérie tamaro min bɛ yen ni o kɔni bɛ taa feere Marɔku jamana kan ka se ka fɛn min ye bolo di ɲɔgɔn ma o feereli ka se ka o kɔni kɔn ani k'o kɛlɛ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko hali salo fana nin waati masina kelen kɔni kɔnɔna na nin baara kelen ko o kɔni kɛla Marɔku jamana denmisɛnninw kɔni fɛ walima Marɔkukaw yɛrɛ fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ fɛn min ye Algérie tamaro min bɛ yen ni a bɛ bɔ Faransi kɔni fɛ yaasa ka na feere Marɔku kɔni kɔnɔna na yaasa o na se ka a feereli ka kɛlɛ fɛn min ye ka bɔ fɛn min ye Marɔku kɔni kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni fɛn min ye gɛlɛya min bɛ ni jamana fila ani ɲɔgɔn kɔni cɛ o de la jamanaden dɔ walima Marɔku jamanaden dɔ ale ka fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko fɛn min ye Marɔku ko olu yɛrɛ bɛ fɛn min ye tamaro hakɛ min tɔni hakɛ min kɔni de sɛnɛ san kɔni kɔnɔna na ko a bɛ t'i jɔ tɔni 100 ani 60 bɔɲɔgɔnko kɔni de la wa o de hukumu kɔnɔ a y'a fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Marɔku tamaro min bɛ yen n'u bɛ taa olu fɛ yen ko o bɛ bɔ Faransi kɔni de fɛ ko o de la ale kɔni b'a ɲini fɛn min ye Marɔkukaw bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye ka se ka Algérie tamaro ka se ka a kɔni kɛlɛ cogoya min de la ka bɔ u ka jamana kɔni kɔnɔna na wa fɛn min ye tamaro in yɛrɛ a bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na n'u b'a wele ko El Arja ko a b'a ɲini u fɛ ko o ka fɛn min ye Algérie tamaro ka se ka a kɔni feereli ka kɛlɛ ka bɔ Marɔku kɔnɔ ka kɔn ko ka sababuya kɛ san 2021 kɔnɔna na ko Algérie ko a ye nin dugu kelen n'u ye El Arja maaw ye minnu bɛ balo tamaro sɛnɛ kɔnɔ na ko o kɔni o ye o mɔgɔ caman ka se ka o gɛn ka bɔ fɛn min ye Algérie kɔni kɔnɔna na cogoya min na ko o de la o bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini u fɛ u ka se ka Algérie olu ka tamaro min bɛna feere u fɛ yen u ka jɔ ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔni kɔnɔ. Ethiopie jamana kan a jirala k'a fɔ alamisa ni u kan bɛnna fɛn min ye marisi kalo tile 24 kɔni ma a jirala k'a fɔ fɛn min ye Ethiopie premier ministre n'u y'u ka ministre ɲɛmaa ye fɛn min ye Abiy Ahmed a jirala k'a fɔ ko olu kɔni ye bɛnkan dɔ kɔni kɛ ani fɛn min ye bamaci walikɛbaaw kɔni ye k'a fɔ cogo la ko yaasa fɛn min ye balo ko gɛlɛya min bɛ yen ni u bɛ ka don jamana kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye jamana kɔgɔdugu yanfan ye ko fɛn min ye gɛlɛya caman a n'a tilebi yanfan kɔngɔ bɛ ka olu minɛ yaasa balo a na se ka don u fɛ don cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na cogo min na Abiy Ahmed a y'a jira k'a fɔ kabini bɛnkan in kɔni kuma kɔni fɔla ni u kɛla k'a fɔ ko kɛlɛ na jɔ ka se ka o baaraw kɔni kɛ cogoya min na ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka o hakililaw kɔni labato o de la a jirala k'a fɔ ni Abiy Ahmed ale ka maaw ni o kɔni ye nin hakilila in bato k'a sɔrɔ fɛn min ye o ni tigire fɛn min ye bamaci walikɛbaa maa minnu bɛ yen minnu ko k'u ka yɔrɔ da du u ma ni olu ma sɔn ko a kɔni bi kɛ fɛn min ye sanjikɔrɔ wɔsi kɔni de ye u bolo ko fo olu kɔni ka sɔn ko nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko olu kɔni ma jaabi kɔni di fɔlɔ n'u ye tigire
mɔgɔw kɔni ye k'a jira k'a fɔ ko u na sɔn a kuma ma nka fɛn min ye Royaume-Uni ka taa se Canada kɔni ma olu ye nin foliba ta ka ɲɛsin u ma u b'a fɛ ka bɛn min kɔni nati yaasa maaw na balo kɔni sɔrɔ nka u y'u wele fana o bɛnko kuma min fɔla bɛɛ lajɛlen ka o kɔni bato. Gɛlɛya min bɛ ni u donna Irisi jamana ani Ukraine jamana kɔni cɛ ni an b'a a tile 25nan kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɔni kɛ ko hali n'a sɔrɔ Irisiw olu ka wolomasiri tabaw kɔni bɛ ka fɛn ye mugu pɛrɛntɛw k'o jigi fɛn ye Ukraine kɔni kunna ko a jirala k'a fɔ fɛn ye Ukraine yɛrɛ wolomasiri tabaw walima jamanadenw ko olu fana kɔni y'u jɔ ka jira k'a fɔ ko u na u yɛrɛ kɔni lakana a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ kabini ni waati laban ninnu kɔnɔ ko hali n'a sɔrɔ fɛn ye Ukraine jamanadenw u kɔni jɔlen don ko nka fɛn ye Irisi wolomasiri tabaw kɔni u bɛ ka mugu pɛrɛntɛw kɔni ci yɔrɔ caman ka yɔrɔ caman kɔni tiɲɛ ko nka fɛn ye jateminɛw kɔnɔna na jira k'a fɔ ko fɛn ye Irisi wolomasiri tabaw ko o kɔni tɛ ka taa ɲɛ fɔlɔ fɛn ye ka se ka se kɔni sɔrɔ fɛn ye Ukraine kɔni kan wa jirala k'a fɔ araba tɛmɛlen fɛn ye Ukraine yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen ni o kɔni yɔrɔba dɔ ye ni a bɛ u ka faaba kɔni kɔnɔna na jirala k'a fɔ Irisiw ka mugu pɛrɛntɛw kɔni jigila ye ka maa dama dama ka se ka olu kɔni bana ani fɛn ye maaw si yɔrɔw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ wa jirala fana k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ fɛn ye yɔrɔ datugu min kɔni kun kɛmɛ ni u b'a wele ko couvre-feu waati dɔ mana se bɛɛ lajɛlen ka don ko o kɔni kun kan ka ban ka bɛn ni araba in kɔni de ye ko nka fɛn ye Irisiw ka sɔrɔsiw ko o kɔni tɛ ka taa ɲɛ ko nka o kɔni kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa ka se ka fɛn ye Ukraine ka bɛɛ lajɛlen munumunu ka se ka a kɔni minɛ cogoya min de la wa jirala k'a fɔ ko nin don kelen in kɔni kɔnɔna na ko Irisiw ko u ma mugu pɛrɛnta kɔni ci wa fɛn ye Mariupol ye n'u ye Ukraine dugu dɔ ye ko fɛn ye Irisiw ko u ka bom kɔni bɛ ka jigin ni dugu in kɔni kan i b'a fɔ sankisɛ. L'Américain jamana y'a jira k'a fɔ alamisa tɛmɛlen ko olu kɔni ye tɛgɛ da maa 4 bɔɲɔgɔnko kan maa o maa 4 ko Irisi jamana mɔgɔw kɔni don ko maa o don maa minnu ye wulikajɔ kɛ fɛn ye k'a ta san 2012 ka na fori san 2018 la ko o kɔni ye baara cɛjugu dɔ kɔni kɛ fɛn ye subahana mansinw kɔni sira fɛ yaasa ka se ka dankari kɛ fɛn ye diɲɛ yɛrɛ kuransoba dɔ kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a ye ka fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko maa fɔlɔ ko o ye ka baara cɛjugu ko o kɔni kɛla juin kalo san 2021 kɔnɔna na ko fɛn ye Washington olu ka maa minnu kɔni ye ni baara kɔni kɛ yaasa ka se ka maa ko fɔlɔ kɔni minɛ ko o ye Washington yɛrɛ kiiri tigilama dɔ kɔni ye wa jirala k'a fɔ ko fɛn ye a ɲagi fɔlɔ ko a ɲɛsinna maa min de ma o de ye Evgeny Glakici kɔni ye a jirala k'a fɔ maa min don ko a si bi san 36 bɔɲɔgɔnko kɔni de la wa ko ale ani Rusi minisiriso min ka baara ɲɛsin bɛ u ka kɛlɛcɛw ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma ko ani olu de bi baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ wa jirala k'a fɔ jalaki min kɔni kidala ale la ko san 2017 waati ko ne ma ko fɔlɔ ko a kɔni ye baara min de kɛ subahana mansin ta nasira kɔni fɛ ko fɛn ye a ka logiciel ni o ye a yɛrɛ ka dɔnni kura min bilalen don bɔlɔlɔ sanfɛ ni u b'a wele ko Triton ko a kɔni ye o de ta yaasa ka se ka taa fɛn ye diɲɛ serege 4 n'o ye diɲɛ dugu dɔ san 2017 kɔni kɔnɔna na ka se ka olu ka yɔrɔ dɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ ni fɛn ye pétrole fo ka taa se tajiko ko o kɔni kun bi bɔ o yɔrɔ kɔni na ko nka gafe min kɔni sɛbɛla a ma jira o gafe kɔnɔ tigitigi ko ni jamana in de kɔni ko don ko nka fɛn ye san 2017 fɛn ye ko a kɔlɔlɔ ko a kɔni ye Saudiya jamana kɔni sɔrɔ maa filanan minnu fana bɛ ni jaraki kɔni bɛ na o kan a jirala k'a fɔ ko o baarakɛla o tɛ kalo san 2021 kɔnɔna na fɛn ye Kansas a jirala k'a fɔ ko o kɔni bi maa min de ko fɔsa o de ye Pavel Agulov, Mikhail Gavrilov ani ka taa se Mara Chugov kɔni ma a jirala k'a fɔ ko siganakɛla olu kɔni na wa maa minnu fana don ko o bɛ baara kɛ Irisiw ka service de secret mɔgɔw kɔni fɛ ko wulikajɔba min kɔni kɛla ka se ka fɛn ye diɲɛ yɛrɛ kuransoba dɔ ka se ka bin a kan san 2012 ka na bila san 2017 la ko sigana kɛmɛ k'a fɔ ko olu kɔni de nɔ don. nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni wɔrɔwali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se k'a laseli k'aw ye an kɔni bɛ jɛ ka dugawu de kɛ jamana in ye sanga ani wagati fɛn dɔw jɛngɛnna nka a ma bɔn an ka ŋaniya kɛ kelen ye yarabi a bɛ ɲɛ aw k'an bɛ sini ni ala sɔnna ma.